ya jalo kuna fuli ale de ma fa ka sore ma dore blaida ma kuna fulle aka usani ma kuna sirile oh jamana amago be famina bi ode faranyogon kan shabula kunu kiwariya aboraka bi ambe do shula wati mina ka keni shafo wati o vamiye franchikau ya ira ka fo uluni anga wulu mashiru tabau ubeje ka bara mununke ka lara wulele mununke nyogon fe ani ukako ko beni oye surasi koye ni uni anga jamana kumeje ola formation ani renseignement ana ato bela jele ya jelo ko ni o bela jele nglono yi aglona kunjumena ko fanga dafri ko kuramiye anga jamana soro ni wati laban nunu na kera mekalo kilimgo ani nani ko o kololo do franchia ira ka fo ya jalo ka fo ko luni ontna je ka barake surasiya ta famfela la ni wati nunu kono ko ko glonendo ga ma fo dongle dagle ka fo ku betade bara nyogonya ko o de glonendo ni wati na onolu buga larawuluke uba ku yere ni kibariya bu bulu bamanchuka akibariya uba adda u yere dama ni nyogonche fente fo awnga jemanai kunu o ni kuma ko ni de boraka biu ni kuma inde ta ninga yemne ni aye akofle ni oba soro yani oche seriawo no e frafina klebi enfant feton katashi union africaine ma frafina ka franyon kulu katashi fmi francophonie ma najaraka no e francika ko kai ubefo jamana mununa ni bela jilenye anga jamana ka aglo uka bara nyogonyawo oluchela ni decision ni bato ni faso deun bela jilenga a faso ka abla isanfe ka don ka fo tiɲɛ la an bɛ domine iko bi faso mago bɛ fara ɲɔgɔn kan na Cheikh Sidibé o tɛ faso mago bɛ bɛɛ lajɛlen na bi bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana in k'a tɔpɔtɔ o don ka hakilina yɛrɛko kɛlɛ i yɛrɛ ka hakɛw o kɛlɛw ni fɛnw k'olu bɛɛ ɲɔngiri fɔlɔ ka jamana sauver jamana in mago b'o de la bi an bɛ don min na i ko bi o de la dɔw bɛ ka mouvement ni fɛnw kɛ kɛrɛfɛ an b'a ɲini u fɛ kunu voilà i n'a fɔ kunun taw n'u ɲɔgɔnnaw kunu an terikɛ ta ye mais ce n'était pas la peine munna a kun kan ka fara bitaw kan k'a bɛɛ kɛ mouvement kelen n'a ma ɲɛ ko maliko kɛlɛ de don n'a ma ɲɛ ko sɔrɔsiw soutenir de don n'i dun ko sɔrɔsi i ko mali de ACRT n'i ko sɔrɔsi i ko mali donc maintenant ni e taara i ka mouvement kɛ k'o bɔ tɔw ta la k'a k'i damata ye ce qui veut dire que e bɛ yɛrɛ ko kɛlɛ de la e bɛ fɛn dɔ ɲɛɲini de la a ka hakɛ b'a bolo dɛ Cheikh hali n'i ka hakɛ b'i bolo mais fɛn dɔ de don a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn jamana in mago bɛ mun na bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bi yaasa an bɛ se ka diɲɛ mɔgɔ la convaincre an bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na an bɛɛ sinon n'a kɛra partisan ko ye a ma nɔgɔn a filɛ dɛ Tari kuma tɛ nin ye ninnu y'u ka fɛnw suspend min kɛ Masi awɔ u bɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ yɛrɛ min tɛ nin parce que wagati kɛra malidenw bɔra ka fara ɲɔgɔn kan ka fɔ ko Faransi ka yan bila ne y'a jateminɛ maliyɛn dɔw ne y'a jateminɛ ka fɔ à chaque fois que discorde bɛ na Faransi ni ou bien Mali ni yɔrɔ dɔw cɛ ni Faransi b'a essayer ka kobaw kɛ pour montrer que lui il est là mais pourtant o ma fɛn bɔ an ka sécurité la olu bɛ yan ça fait combien d'années fosi de ma c'est-à-dire foyi de ma deli ka résoudre la n'i y'a résoudre wagati min na dɔrɔn taa b'u kɔ awɔ n'i y'a ye yɔrɔ min na dɔrɔn ko Faransi bɛ ka nin kɛ u bɛ ka nin kɛ barikani ye nin kɛ yen fɛ opération nin kɛra yan fɛ Masi taa b'u kɔ donc ils veulent montrer que olu bɛ k'u se kɛ yan nɔ n'i y'o fana ta ka bɔ yen nɔ i terikɛnin i kelen terikɛnin a ka kunu tɛ yen non, ça c'est une attaque orientée. Je n'aime pas ça. Oui, très orientée. Non, je n'aime pas ça. Mas ne bɛna min fɔ i n'a fɔ Cheikh min fɔ c'est-à-dire f'an ka bɔ nin kɔnɔ f'an ka bɔ mɔgɔ ko kɔnɔna na f'an ka bɔ na min kɔnɔna na c'est-à-dire f'an ka bɔ yɛrɛ ye na ɲini quoi f'an ka yɛrɛ ye ko in de dabila Mas
parce que fɛn dɔw bɛ yen n'i y'a kɛ an bɛɛ y'a ye o nin résultat kɛra min ye bɛɛ y'a ye Maliki Konate ye min bila bɛɛ y'a ye ça a servi à quoi maintenant ayi jama dɔɔni bɔra dɛ Masi sabali sa sira kɔni ma tigɛ mais jama dɔɔni bɔra dɛ ka sira jumɛn tigɛ Masi a ye moment donné a ye moment donné an ko Mali de sa jama dɔɔni bɔra dɛ k'u k'a lajɛ ten sa u ka sabali ten imperturbable ko ninnu ni fɛn nafa t'o si la nafa b'a la dɛ an b'an ka Mali jɔ nin ko l'imperturbable si il est imperturbable Mali fila bolo nin sa a ka taa ta ɲuman fɛ a kaɲi Makura kuma filɛ nin ye Mas il est temps que an ka dirigeant ka France ka position ka u y'a faamuya yɛrɛ déjà mais il est temps que an ka bɔ ninnu ka jɔnya kɔnɔ c'est une menace u ka vache u ka misiba de ye Mali ye u b'a biribiri cogo min ka d'u ye Makura o kumana e yɛrɛ fɛ jɔda t'u la yan jɔda jumɛn an bɛ an ka les bandits armés u bɛɛ Mali fan bɛɛ barikani tɛ yan u dalen bɛ nord la yen u b'a dɔn u bɛ kun min na u b'a si dɔn wa an ka autorité b'a kalama fana donc il est temps que an ka ni n'u tɛ fɛ ka baara kɛ n'an ka mɔgɔw ye donc an b'an sigi n'a ye k'a fɔ ninnu kariyalen don ko bɛɛ la e bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ cogo di ko e tɛ baara kɛ n'o ka finitigilakaw ye ayi k'u y'a gulon fɔlɔ n'u y'a gulon i b'a dɔn kɛ coup d'état t'olu ta bolo la o i b'a dɔn coup d'état tɛ bolo o ye fɛn o ye duguma o ye sanfɛ kumaw de ye sa coup d'état t'olu ta bolo o ye sanfɛ kumaw de ye u bɛ min nɔfɛ u b'a dɔn donc Mas ne bɛ min fɔ il est temps que an ka dirigeants k'u ɲɛ yɛlɛ France bɛ kan an dɛmɛ depuis san joli an ka jamana taara min sécurité ko bɛ min donc Mas ne bɛ min kɔni dɔn an ka an yɛrɛ ta dɔɔni an ka ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ka armée Mali bɛ yen an kana tigɛ o la k'o kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye donc Mas ni an ka Asimi fana bɛ min kɛ n'a y'a dɔn mɔgɔ min bɛ se ka an dɛmɛ yɛrɛ a k'i kun da o kan parce que an y'a ye mɔgɔw bɔra k'a fɔ ko Russie Makura o cogo tɛ koyi ayi Mas o tɔgɔ tɛ dɛ mais an mɛnna France ka jɔnya juru kɔnɔ France yɛrɛ ɲɛna ko Mali y'ale ta de ye tabarikala an tɛ mɔgɔ si ta ye tiɲɛ don quand on est indépendant sisan nous ne sommes pas indépendants le Mali n'est pas indépendant wallahi Mas parce que an b'a ye don o don tubabuw b'u sago de kɛ Mali in kɔnɔ yan an ka dirigeants de fana bɛ sira d'u ma donc il est temps que olu fana ka hakili sɔrɔ sinon Mali bɛ ka plonger dingɛ kɔnɔ France ka sira foyi tɛ Mali ka avantage la u b'u ka hɛrɛ de nɔfɛ le Mali c'est sa vache laitière donc u ka menace ninnu dɛ il ne faut pas k'an ka mɔgɔw ka bi u ka menace kɔnɔ merci Janginɛ bro babu in a ka gɛlɛn an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn ka sababu kɛ mun ye ne b'a faamu cogoya min na Faransi Makura ye mun fɔ a b'a jo fɛ mais bibi na n'i ye yɔrɔ réalité ta ka a lajɛ Segu boli tun b'an bolo yan dimanche dɛ Segu boli tun bɛ yan Segu boli dɔrɔn tɛ yen nka den minnu bɛ yen ni u b'i sɔrɔ wagati dɔ la ka kunnafoniw d'i ma dɔ bolibagatɔ m'an sɔrɔ yan o y'an sɔrɔ yan bon o b'a to n'i bɛ bibi na Mali bɛ yɔrɔ min na partenariat géopolitique stratégique a ka gɛlɛn mɔgɔw b'a fɛ an ni Russie ka baara kɛ cogoya min na et puis n'o bɔra yen fɛnɛ k'a fɔ ko Faransi bi a k'a ka koso n'a ka kasaw cɛ a fɔli ka di ne yɛrɛ ye a ka taa mais nin cogoya nin na tan le territoire malien est très vaste an kana ɲɔgɔn nɛgɛ et puis an ka finitigiw bɛ yɔrɔ min na bi u organiselen tɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an kana ɲɔgɔn falci nka bun t'a la k'a fɔ ko Mali territoire bi hali ni farabu yɛrɛ ta ba tigɛ dɔrɔn ça va pas k'a fɔ ko Faransi ka taa ta an se ka farabu dɔrɔn ɲɛnabɔ ka coopération suspend ne bolo jɔnmaya don mais jɔnmaya min fɛnɛ don a fɛnɛ fiɲɛ bɔra anw yɛrɛ la ni ni mɔgɔw bɛnna bɛnkan kan wagati dɔ bɛ se n'i ka waleyaw tɛ ka taa a taasira fɛ sinon Faransi tɛ Mali la yan nɔ Mali diɲɛ kama dɛ Faransi ba ka intérêt de kama mais k'a fɔ ko ka coopération suspend Faransi kelen tɛ Américains fɛnɛ y'o ta suspend ne bɔra Amérique kɔni bɛɛ bɛ fɛn dɔ ɲini na Mali la yan mais nin togoya in na ta an ka armée bɛ togoya min na bi na an kelen fanga ka dɔgɔ a la k'a fɔ ko minnu b'a fɔ ko Faransi ka taa Russie ka na Marigo yɛrɛ ka don ko kuma la Mali yɛrɛ ka na Mali yɛrɛ ka na cogo di Maliens ka fara ɲɔgɔn kan tabarikala an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Mali yɛrɛ bila an ɲɛfɛ sinon a bɛ ka da don mun na ni minnu bɔra ne tɛ n da don o kuma yɛrɛ la bi na Mali ka bon ninnu bɛɛ lajɛlen ma bi na n'i y'a ta k'a lajɛ n'an taara tan
minnu bɛ yen fɛ k'a fɔ ko Faransi bɛ ka parce que communication sugu dɔ bɛ yen. Bienvenue sur Bamako 24 sur 24, 7 jours sur 7, la radio au Mali. Mɔgɔw bɛ jɔ a la a man ɲi. Faransi bɛ ka mun fɔ ne k'a fɔ k'u ye coopération suspend. Mali jugu minnu bɛ yen a bɛ hakilina wɛrɛ d'u ma min tɛ Faransi yɛrɛ ta ye. Faransi mun yɛrɛ bɛ dankara na n'o yɛrɛ ko k'ale i ta jɔ donc a bɛ miirina wɛrɛ d'u ma ala kana so. Ɲɛbɔ yɔrɔnin min na dɛ o ye jangine yen ye dɛ. Ala kana so yɔrɔ la. Non ne ɲɛbɔ yɔrɔnin de. Voilà parce que donc ani Sékou boli. Ala foli da la. A foli man ɲi dɛ. A foli da la. Ala foli da la. Des ambitions démesurées par rapport aujourd'hui à la situation actuelle du pays. O ti dɔwɛrɛ an ka finitigiw bɛ lahala mun na n'i y'a ta k'a lajɛ u ni minnu bɛ ɲɔgɔn na fanga bɛ peser yɔrɔ dɔw la n'u y'a faamu k'a fɔ kɔkɔrɔmadonbaga mun b'aw la n'o tɛ yen u bɛ fɛn wɛrɛ bila u hakili la donc ala kana se. Mali fan yɛrɛ min bɛ yen ni armée déployée tɛ yen o de ka ca fo ka taa fɔ a tɔ di. Territoire kana. N'i ma donsow ye lakanali la i b'a sɔrɔ dugudenw yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan olu kɛlen don ka u ka marifa ta u yɛrɛ u bɛ lakanali la armée tɛ fan bɛɛ. Donc ani Sékou boli ye kuma mun fɔ yan c'est vrai a ye kuma dɔw fɔ a bɛ mɔgɔ siran dɛ. Jamana kɔnɔ i bɛ Mali ta bi armée bɛ yɔrɔ min na a tɛ tɛmɛ territoire 20%. A ko ten. Bon a kuma ka ca quoi a kuma ka ca dɛ. An kana ɲɔgɔn nɛgɛ mais ne bolo a ka kɛ ni hakili ye ani a baara kan ka tɛmɛ sira mun fɛ ni kuma a tɛ se ka kɛ ni dusu ye bilen an kana ɲɔgɔn parce que Mali bɛ yɔrɔ min na bi an kana minnu b'an kunna tiɲɛ yɛrɛ la place ko b'olu ta la mɔgɔ minnu ma tila place ko la fɔlɔ k'a fɔ k'olu b'u ɲɛsin essentiel ma c'est pas facile donc maintenant à nous de nous réunir autour de l'essentiel ala ka ɲɛ ka d'an ma. Ya Rabbi kunnafoni di sɛbɛn l'expérience ale taara ɲɛfɛ a ko la ko Faransi ko suspension n'an ka kalan nanzarakan na la France envisagerait la suspension totale de sa coopération militaire avec le Mali. Total fɔra la a ko Faransi bɛ ka min labɛn ko kɔni de ye ka baara yɛrɛ bila u ni anw cɛ penten kelew. O de do k'a bila pewu k'a bila an n'u cɛ quoi coopération ko la ko o de bɛ o kɔnɔla la ko n'i ye kow ta k'a lajɛ ko olu y'u ka radariw ko o ta ko o ɲɛsin Faransi u ka ministériso min bɛ yen n'o ka ca ɲɛsinnen don u ka armée ko ma a ko labɛn kɔni bɛ ka sabati Faransikaw fɛ u ni anw ka jɛ ko ka a jɔ penten kelew Surasi ko o ta fanfɛla la kɛlɛ ɲɔgɔnya o ta fanfɛla la ko nin ko in bɛɛ lajɛlen sɔrɔla cogo di coup d'état min kɛra k'a ye Faransi ta contre-pied la u ma segin i b'a dɔn coup d'état caman bɛ kɛ farafinna olu de b'a wa n'u t'a la u bɛ k'a kalama u b'u da don dɔw la u b'a kɛ i b'a fɔ fɛn tɛ yen nka nin kɛra nin y'u ta contre-pied de la nin kɛra u ɲinama contre-pied balontan na i t'o dɔn wa gardien bɛ taa gardien bɛ i jɔ camancɛ la a bɛ i ɲɛsin gauche ma ko ballon bɛna bila yen a bɛ bali min na ballon bɛ jɔ kɔnɔ sabula a taara droite fɛ bon o de contre-pied bon ko o de kɛra Faransi la o min kɛra Faransi la dɛ ko o ma bɛn Faransi ma hali dɔɔni k'a ye Emmanuel Macron tɔɔrɔ ko f'a yɛrɛ ka kuma la k'a ko ça c'est un coup d'état dans un coup d'état tellement que kuma y'a tɔɔrɔ CEDEAO kɛlen k'a ka sanction ta Union africaine ka a ta ta francophonie ka a ta ta a ko ale yɛrɛ fana ka a ta ta sa ko dɔ kɛra ko in ma bɛn a ma dɛ a contre-pied a ma bɛn a ma hali dɔɔni parce que a ma natɔ ye Faransi ma coup d'état ye natɔ ye o de kama ko don n'a nataw la ko n'an y'a ye k'a fɔ u ni an ka jɛɲɔgɔnya kɛlɛ sira fɛ n'u y'a jɔ k'a kana bali maa la a gulonnen don sisan ko nka ko an bɛ ka taa cogo min na k'a bɛ sɔn ka taa jɔli bolo kan ala k'an kunna jan yaya an ka jamana kun tɛ parlement panafricain o ɲɛmaaya nɔfɛ yan Chateau kun t'a nɔfɛ yan a kun b'a nɔfɛ a ko ma kɛ siɲɛ ta yan a kɛra o ye Jagana est-ce que y'a jaw ya n y'a jaw ye e cɛ bolokuru Sud-Afrique bolokurun Sud-Africain dɔ Julius Malema bolokurun ani Zimbabwean dɔ
olu sera ɲɔgɔn ma la jagi ni dimi bolokuru bɛ masaya la bolokuru assemblée hali n'i tɛ turabu dala ye o turabu soden laban i b'o dɔn o ye jumɛn sentigɛ ni ko laban bolokuru doni ye jagi fɛ o bolokuru kelen kɔrɔtanen don o kan ka jigi e kan tuguni se dun wɛrɛ tɛ yen i bɛ boli dɛ boli jagi ni dimi bolokuru bɛ masaya la o turabu soden laban sato a kuma fɔ k'a yɛrɛ bɛ sira la ka na e ko mana yɛrɛ ya k'a ni ɲɛji ninnu kɔni kuma de fɔ ka gɛlɛn n'u taara an ka jamana la maloya de assemblée b'anw fɛ yan a tɛ an ka kuma d'aw ma sa an ka article kalan an ka kuma di jɔn ko assemblée tɛ tellement que maa mɔnɛlen don nin ko in na an ka taa quoi an ka taa ayi n bɛnale o e kan bɛ yɔrɔnin min ma ne hakili b'a la o n bɛnale o a tɛ yan fana ayi assemblée tɛ yan dɛ CNT de bɛ yan CNT b'a bɛɛ de ta awɔ sa n bɛnale o n bɛnale n'i ye o n bɛnale kunnafonidi sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ko château a tatɔ parlement africain a ɲɛmaya ka taa o ɲini ko 100 000 de tara k'o d'a ma ko taa campagne kɛ ni nin ye 100 000 campagne kɛ ni nin ye maa caman kɔni bɛ olu kun y'u ka kan di an ma surtout farafinna tilebiyan fanfɛ jamanaw olu caman bɛ olu y'u ka kan di k'a fɔ ko ni a kɔni kɛra kalata ye olu na tugu an kɔ olu bɛ voter an ye o na kɛ sababu ye ni château ni a bɛ ɲɛmaya sɔrɔ komi a ko ma dogo maa si la a bolokurun kan o de juguyara kosɛbɛ kalata yɛrɛ o ma se ka kɛ fo u dimi kojugu sera ka a bɛɛ lajɛlen na jɔti k'a bila fo octobre natɔ la awɔ a ko bilala fo octobre natɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bilala o octobre natɔ la dɛ i b'a ye k'a fɔ o octobre natɔ yani o yɛrɛ cɛ sa Union africaine yɛrɛ bɔra k'a fɔ sa k'ale ye Mali suspend u ka fɛn bɛɛ lajɛlen na o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko château octobre natɔ ale tɛ se ka kɛ candidat ye bilen sabula Union africaine y'a jira k'an t'u ka foyi la bilen n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Union africaine de ta ye parlement ye ɲininkali de kɛra 100 000 min ni a dira château ma ko a 100 000 ko château ye a jigi a yɛrɛ ka compte la wa walima a y'a bila min kunnafoni di sɛbɛn l'espérance a ye o ɲininkali tɔ min ka a gulonnen to ko ni dun ye kow ta k'a lajɛ bandaw a kɛra waati min na o y'a sɔrɔ fanga a ɲɛmaya o bɛ ale bolo ko ɲininkali kɛra k'a fɔ ko Amadu Tumani Ture ala ka a dayɔrɔ sumaya o ka cabinet a kɛra di fɛn min ye Amadu Tumani Ture ale ka cabinet o y'a sɔrɔ a ko ale ɲininkara a ka cabinet la k'a fɔ ko Amadu Tumani Ture ka cabinet mago bɛ wari dɔ la ko bandaw ko o waati la ko a wari tɛ yen ko nka ko bandaw ye nin wari in bɔ yanni a ka taa yanni fanga ka gulon yanni k'a fɔ danga siri ale ka kow la ko nin wari in kɔni bɔra o y'a sɔrɔ ale bɛ fanga la ne b'a faamu Amadu Tumani Ture ka cabinet cabinet min n t'a yɔrɔnin kala tubabukan na a tɛna faamu voilà au même moment qu'on donnait 100 millions à Château désormais le désormais ex-président de la transition Bandao a refusé de prolonger le fonctionnement jusqu'au mois de décembre du cabinet du feu général Amadou Toumani Touré pour, dit-il, manque de ressources financières. A faamu voilà o waati kelen na ko fɛn min ye Amadu Tumani Ture ala k'a dayɔrɔ sumaya o ka cabinet mago tun bɛ wari dɔ la walasa baaraw u bɛ ka baara minnu kɛ olu bɛ se ka kɛ a kɛcogo la waati min na ko k'o wari di ko bandaw y'a jira k'a fɔ ko wari kɔni tɛ jamana jiginɛ la nka Château tatɔ 100 000 ko o taara ni ka o di k'a ka taa campagne kɛ walasa a bɛ se ka kɛ parlement africain au ɲɛmaa ye. Voilà. Tu veux parler chèque? A ko kɔni kɛra malo ye dɛ. Malo don. A ko kɛra malo ye. Sabula ne hakili b'a la. Don tɛmɛlenw na an ka maaw delila ka taa an ka assemblée CNT ɲɛmaa yɛrɛ Malik Jaw a n'a ka délégation u taara Sierra Leone o fana na ko a fɔra k'u tɛ don. O kiri tigɛra kunun. Awɔ.
o kiri tigɛra kunun a yirala k'a fɔ ko an ka mɔgɔw bɛ se ka don a instance la sisan ko u ye an ka jamana yɛrɛ kɔni a kiri tigɛra kunun cour de la justice panafricain fɛ o kiri tigɛra k'a fɔ ko bi na k'u bɛ se ka don farafinna parlement ou bien CEDEAO ta k'u bɛ se ka don o bɛɛ lajɛlen na o kiri tigɛra sabula an ka maaw tun ye a ɲini kiri ka kɛ a la o kiri tigɛra kunun jo dira jamana ma nin na ni Mali suspendé no Union africaine fɛ merci o ni kiri tɛ fankelen fɛ ni kiri tɛ fankelen fɛ merci a ko kɔni tɛ taa malo kɔ kuma filɛ nin an ka maaw kan k'u sen gɛrɛ u yɛrɛ la Afrique ko la fɔlɔ yanni ko ka sigi kala kelen kan tari kuma filɛ nin ayi ma se o kelen don o kelen don an tɛ to an ka wo la fɔlɔ o tɛ lamaloyali tɛ min na ka fɔ lamaloyali tɛ min na an ka to an ka wo la fɔlɔ mais lui là qu'est-ce qu'il est Moussa kuma filɛ nin ye Makura ma sɔn continue fɛn tɛ ne fɔ ka fɔ yan fɛn t'i fɛ Jara bon i ɲɛ bɛ nin mun na nin kuma a ka gɛlɛn dɔɔni tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn parce que château kabini château kɔni ta dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ne malo ayi ne ko a dan ne ma a kun tɛ taa mais pourquoi pourquoi parce que n'i y'a lajɛ quand on parle de principe jɛkulu bɛ sigi an ko an bɛ démocratie la an bɛ coup d'état de kɔnɔ an bɛ tila ka taa farafinna pour aller représenter quelque chose voilà légitimité tɛ yen quoi a ka gɛlɛn dɔɔni jamana an yɛrɛ ka cour constitutionnelle ko député tɛ hali n'o y'a sɔrɔ u ka député baara kɛ fɔra ko député tɛ i ni na kɛ député de ka ɲɛmɔgɔ ye farafinna a ka gɛlɛn quoi CEDEAO ta in cɛ fɔ a ka gɛlɛn walayi CEDEAO ta in k'a bɛna kiiri ma kɛ cɛkɔrɔba Nana Kase y'a kuma fɔ yan ko CEDEAO ye dansago a y'a fɔ k'u y'u yɛrɛ ka sariyaw sɔsɔ ne hakili b'a donna kosɛbɛ a don hali n'a sɔrɔ a ye bataki yɛrɛ caman a ye bataki caman a ma sɔn ka kuma diyan mais a yɛrɛ ka fɔ CEDEAO yɛrɛ y'u ka sariyaw sɔsɔ donc ni CEDEAO seginna ka na a ta kɔnɔ Union africaine kɔni ta ne b'o faamu bon o ye deux poids et deux mesures ça veut dire que hali n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔw b'o k'u tɛ kelen sinon Tchad sɔrɔsi de bɛ ɲɛmaaya la yen hali n'a sɔrɔ assemblée président kɔni de désistera k'a fɔ ko ale tɛ se sɔrɔsi taara ka bila la conseil militaire de bɛ yen mais an ta in ka gɛlɛn n'i y'a ta k'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la coup d'état fila kalo 9 a cayara a ka ca bon mɔgɔ question de principe de bɛ tɔn kɔnɔ château yɛrɛ ta n ko château yɛrɛ pêchera de voilà bon et puis CNTS kuma a kun tɛ a kuma ta o dɔ de banna voilà Umar tɛ de ayi parce que o yɛrɛ dɔrɔn château kun b'o la o y'a sɔrɔ yanni assemblée IBK ka fanga in kɔnɔna o y'a sɔrɔ a bɛ nin ko in na donc a tun tɛ CNT kɔnɔ donc a y'i dama kasi ka yɔrɔw yaala ka daw gosi donc u seginna ka na n'a ye CNT kɔnɔ dɔ nɔ la cɛ an ka to an ka assemblée sɔrɔ quoi ka sɔrɔ ka nin fɛn ninnu ɲini international la quoi assemblée tiɲɛ yɛrɛ la t'an bolo kana taa jamana lamaloya et puis million 100 c'est trop a ka gɛlɛn mun campagne a ka gɛlɛn ka tila ka ne mun bɛ ne tɔɔrɔ a kibaruya la dɔɔni k'a ye k'a fɔ ko tiɲɛna Amadu jɛra la ni kunnafoni ka Amadu ka cabinet ko o jɛra la k'a di Fɛnksi y'a fɔ tiɲɛna ni banda o kɛ ça c'est deux poids et deux mesures ale bɔra ka cabinet dayɛlɛ ka di IBK ma sansan o ye mun kan na kunu o ma bɔ an kɔnɔ ne b'a dɔn cabinet kɛra cogo o cogo budget de fonctionnement de bɛ ta ka di a ma bon n'a ma ɲɛ k'ale y'o di Ibrahim Boubacar Keita ma an kana ɲɔgɔn ye Amadu ye mun kɛ Mali ko la IBK m'a kɛ a ma jaga ta ja ye ni banda y'o kɛ tiɲɛna banda bɛ di non ne bɛ ko dɔw kɛ ayi ne lamɛn sa ayi a tɛ tɔgɔ bɛ fɔ yɔrɔ min na ayi bandaw ka nin a tɛ IBK tɔgɔ bɛ fɔ yen wa Masi ayi a tun b'a tɔgɔ fɔ kun ye a wala a tɔgɔ man kan fɔ yen tuguni bandaw n'a ye nin kɛ a jo tɛ nin na nin kelennin n'a ye nin kɛ kelennin yɛrɛ la ni ne b'a fɔ parce que cabinet dayɛlɛ n'a yan nɔ ka ka di IBK ma nin tɛ se ka kɛ on a dit que c'était pas la peine mais o kɛra o IBK ta kɛra maliyɛnw na kunun de kunun an kɔrɔ ne tun bolo bandaw yɛrɛ ma fili kɛ mun ka jugu ni y'a la belebeleba dɔ IBK ka cabinet kun kan ka bila de ka président kɔnɔ président mun n'a sigira jamana kɔnɔdenw fɛ o k'a lajɛ o k'a d'a ma mais e nana dɔrɔn ka cabinet ta ka di IBK ma i b'a ko ɲagarikɔrɔla bɔ mun ye baara kan ye e bɛ dɛsɛ ka wari ta k'o d'o ma c'est grave Badaw tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la malo bonyana quoi on devait pas aller an kun man ka taa yɔrɔ walahi an lamaloyara mais nin t'o ye bon Masi ne t'a dɔn fana an ka mɔgɔ min na kɔsa in na
Comment de beta, c'est-à-dire comment de beta fo nga jamana mani ni ko sababu la quoi. Mi man toro. Parce que ali ko sayna session ordinaire, session parlementaire mindere na international fana la anga mo wuli bali utara en fana. Ye? Uma wuli? Ma jamu fo ya no. Enyi na nakria. Mati wole bali utaro la eno on les a interdit de rentrer ko parce que ko ute fenere woni here malwe anga jamana ma c'est dans tayan c'est dans tayan ngote o kiri de bora ka fo kiri de jabi bora joto la ça veut dire ko mangu to kado wala ko mangu to ko sisa kam se ga an kambo bon amana ke chugo chugo on rega cour constitutionnel ko ya ko député ute al no so buga député bara ko député ute bo ete député jamana to beta e député ebe klaka oluga nyama ya kata kipto nyini amano chala sa amano si c'est des questions de principe ni question de ni tiere folie do kavoko jamana che bolo de kurata ka to takoi vote de grade mas ne bolo pour le moment anga mo kanga bota représentation internationale la Mali to la yoro la ayanga jamana bo wala folo anga bo na folo jamana bo tando anga la transition na ka élection ke ka jamana nyama sigi ka assemblée sigi ka abela jelen dafa kumamna on peut s'afficher à l'international sinon à chaque fois que amenu nous ke mas amé ridiculiser devant le monde entier et puis nous do yere kani jora yere utaga Mali Mali te ko akeku yere nyini no Bila kunyini nafa nyini no ne ma nyini no kanyesu yera maliko tere donc na kone chela ya posa mo do ba foko male no kam ga nyugo na bosi ngode jamana yere amanga nyini ati ni ndira jamana wore mo be sa photo ko la quoi ça veut dire que anga na an yere be klienga ko na jamana di mo ko la bosi no africain mo voilà ambe ga voya no tout le monde suit l'actualité militaire be ga chat mara ku te so militaire ga mari mara nan na forme kure mo mo fene be ko masigi mo do ta ko oblaye ko fene ga ta ke ino africaine nyemala mais angana no ne c'est pas ka ça anga tien fo ça ka kele chemain quoi ko chemo abe digi chato la mais malien do chugo nga tien ga chato ni re fene ka maliko akan ma ka akan c'est bon voilà c'est bon angata ya yagenda kuna volet 19 les Sphinx aya ira kafo bandawu aleni Muktar Wan olu geni ngabo fangala kibaye kafo kuma chaman ko nfora ko ga ko kuma chiebe ma fore Sphinx côté atobe kuma chaman fora ko ga ko kuma chiebe ma fo agogo feminye asimi alega kuma la sela ko oya ira kafo ku ye bandawu ni Muktar Wani kwa fanga ka aboshu la fen damado o de koso ayira la ka fo ko fe minye ko ni wati asimi ku ya nyini ka fo ko abedo faranga ulo mashiri tabaw uluka kalegemina ani ujoro ko ka ko president bandaw ka akunte so o fora aglala ka fo tuguni ko wati mina asimi aya nyini loi de programmation et d'orientation militaire on na folo kasabi tara yoro mina ko o ka nyini ka ko bandaw mason aglala ka ayira tuguni kafo ko afra ko enquête ke ibeka ana annofe jama munu ye foroba wari ni ga dumbulo flala ni shika kelen do uma okola ko ka olu mine ko ku ubla kiri ka buloka ko bandaw yi iba o fenema afra tuguni ko bandaw ka kana ministre suganti ministre munu ni ukanga bla lakanali ko kuna kasoro ama isra asimina ko bandaw ye o ke kasoro ami isra asimina o fora uye kuma chama fo abite jo fo kuma kono tona da kuna volet 19 les Sphinx ale ya ira kafo ko ni mbeka kew ko ga ko fe rebene ko fe mimbe no ma fo une minute de silence fe mimbe no ma fo o ga giri de
fama jila menga girini bamai kageni kuna vule disiwe nga foye sefa wari a miliyari binani oko notre cœur bat plus fort. Voilà, suspense. Dans le film, notre vraiment. Voilà, notre cœur bat plus fort. Oh, quand il y a ta galage, oh, qui va être à faux suspense. Merci, nous avons dit à ta gueule, amène un gonna. Faut te gagner, on est pas le mal. Angata, oui, on a tout vu. On n'a pas tout vu. On a tout vu, on a tout entendu. Tu as mal coup d'état flat là. Président Botoya. Akera. Donc on a mené à Dachia. Faut te gagner malin, on a des millions. Un coup d'état dans un coup d'état au bas. Ah mais on m'a kewa. Akera. Aïe. Torba Gosili a folie la drogue. C'est pas bon. Faut tout de balle. Jamuna a été frappé. Aïe, faut tout de balle. Il a été tabassé. Non. Akuluba. Il a été. En bon français, il a été bastonné. Bastonné pour être brédé. Obek mala. Obek mala. Jamuna ko yoro de la ko je bolo kurundo ko farde ko do marto ci gal. Le marteau ngo do bulo. Ay bolo kurundo sa. Ale mati Kan sugu be kumbe. Ene do bulo ko fari. Ay samarate A do tiena même fie marto tesa bolo kurundo. Le mati. Marto ci toroba bani ajira marto ngaji go. Le mati. Atarodio. Ça fait après les minutes à faut au manjuguni migarana kunu. Allahu akbar. Hein? On a 2012 kana bla bila. Nakara mawo manyana. Ah, il sera chamana kali modo wede. 2012. Ah ben. Ka yele président no fait ka ba de susu. Pourquoi pas qui est français? Wallahi ko be ga jamana ngono. Ante miye jamana ko. Wallahi mali sira sabali ni. Ansira koy. Ka sabali ka franyo nga. Kera la ka nyejo malla ka mal. Mais malin président va so jamana lo ga président fa. Obeke. C'est toi aux États-Unis. Arene Baba Modibo Sachugo Amafiye. Ayi mais amafa to Dogola. Kama ke ga to fa. Tabarka. Anga morono. Tabarka. An kamoro sino mado ga président mu cha gene kalola to blessira e ma chamel doya e motay yo be ira no donc mais bol gon gera en fait bolu kera do nyin no lu ye Laurent Désiré Kabila yo funa tay no be ye général Guèye en Côte d'Ivoire oui lawo ko yaye ala kam kuna ja ya rabbi donc ami do re sa ala ka famel go nyon dama ya rabbi ka gi nyoni jomone ni ko kuma munu folen fleni ko o tere ko war ko do war ko mi ni ko sefa wari a milliard binani ko femi CNSP koro ko lu me fe ka tano ye fando fe ko bandaw ye igjo unoche ko o de kera taliye teliala kuna foli disiwe ngo kuna foli kunebu ubolo ko akuni mubolo ko ubna atoko o sege ninga ahien ko dakene ka ko dona na tawla a sefa wari milliard binani ko ko bena bonaye ninga adakene ka pamparapa ko fleni andampa ninguna anga to kono andampa kuna obe abe kuma di abe kuma amo be kuma kuma jagire mo be kuma di jagne ma mas dongo ni marko ka conférence de presse la men marko me marko sadi ay kuma mun fo ani alni ko yere ta asimi yere fene mun fo mas ni kuma nu be da nyunga malgo tade bon joro ko kuma kon ba kono joro budu joro ko kuma ba kono joro budu nafa nyininu tangana nyawanege nafa nyininu de ni kuma ni ba to son jira sawa tieno wa galono wa ala le gon ba to do mais tiere ko ni minyi munu man kuna bi ko mali ngina bula balela asiga benela ala ka jamana hine kuno c'est-à-dire mas ni koy
kumaw bɛ ka fɔ ka caya mais maintenant pour que anw ka dɔn k'a fɔ ko nin kuma ninnu bɛɛ u bɛ ka minnu fɔ nin bɛɛ ye tiɲɛ ye ko b'u yɛrɛ de bolo sisan ko b'u yɛrɛ bolo mas an k'an sigi k'u lajɛ bani n'an y'o taabolo lajɛ n'o y'a sɔrɔ bandaw ta tun tɛ jamana ko ye jamana dilanni ko tun bɛ olu kɔnɔ bandaw bɔra n'a cɛ sisan mɔgɔ si t'u n'a cɛ tuguni donc jamanadenw sigilen don k'u lajɛ n'olu ta ye jamana ko ye u ta tɛ jamana ko ye an bɛna o na dɔn kuma fila ye parce que ko bandaw ma sɔn ko dossier ka dayɛlɛ Margo ye kuma mun fɔ ko bandaw a yɛrɛ ɲuman ko bandaw y'ale wele ka to wo kɔnɔ Margo de y'a fɔ dɛ a y'a fɔ ko bandaw ko ale ye ministre wele siɲɛ 2 a ka bureau kɔnɔ ko siɲɛ 2 ko dossier dayɛlɛ ko élection wagati ko foyi tɛ ka b'u nɔ la k'ale fana k'ale bɛ yɛlɛma kɛ mais n'u nin fana baba ye mun fɔ bɛɛ k'i hakili to i ka fɔta la a don min na de dɛ bandaw ne bɔra bandaw fana hali n'a ma Yamusa Kamarala de ka livre sɛbɛn yan a fɛn dɔ kɔni bɛ yen livre foyi tɛ sɛbɛn bilen n'a bɛ kuma a kana kuma da la livre foyi tɛ sɛbɛn Margo ka kuma ye livre voilà a tɛna livre foyi kalan n'a bɛ Margo ka kuma ye Margo y'a ban kun a ka kuma dɛ mɔgɔ caman y'a fɔ k'a fɔ Margo ka conférence kunba ni ko ye bandaw ka kuma bandaw ye kuma min fɔ Margo ye n'i ye conférence kunba ye bandaw ka kuma in bɔ a la k'a tɔ kun b'i dɛ parce que Margo ye bandaw ye kuma fɔ Margo nana révélation de kɛ hali n'i y'a lamɛn Margo nana révélation de kɛ donc ce qui veut dire que minnu b'an kunna bi k'a fɔ ko tiɲɛ fankelen olu t'a fɔ voilà bandaw ta Margo ye dɔɔni kuntigɛ la donc don n'a nataw la a bɛ dɔn min ye min ye mɔgɔ si t'i biri jamanaden kunkolo kan yan bilen ka taa n'a ye k'an kɛ i b'a fɔ ko sagamɔnɛ voilà k'a fɔ ko u bɛɛ de kun ni bandaw bɛ kuma dɛ ninnu kara de ninnu fana nana u nana ni foyi tɛ kɛ bilen ni bandaw de kun bɛ ni foyi kalan bilen u k'a fɔ u da la ni min bɛ min fɔ u k'a fɔ an k'a mɛn parce que cɛ ka kuma ko loi de programmation militaire ko Asimi ko k'a dayɛlɛ ko bandaw de y'i jɔ olu cɛ Margo ko bandaw ale ko ministre ka dossier dayɛlɛ donc so fila boli kɛnɛ fila i bolo de b'a la loi de programmation militaire a wari taara yɔrɔ min na i yɛrɛ finitigi ye finitigi ka wari gestion bɛ cogo min na e b'a dɔn a dayɛlɛ an ka taa n'a ye kuma banna ayi sisan kɔni ça c'est kuma foyi tɛ nin na bilen ma fɔ cogo di so ye a kɛnɛ ye voilà le cheval voilà le train voilà maintenant on attend les déclarations sinon souvent il vaut mieux que i k'i makun i k'i ka baara kɛ mais quand tu parles trop là donc i b'i yɛrɛ de don jɔ kuma man ɲi koyi yɛrɛ ka kuma jɔ kɔnɔ donc jamanadenw sigilen bɛ k'u lajɛ baba ye kuma min fɔ baba ka hakili to a la dɛ a y'a fɔ Asimi ye baba Sise baba Sise ayi o Asimi kumakan de ye o kuma in ka bon dɛ ayi kan'o ɲini yɔrɔ si a ka bon dɛ porte parole n'o ye min fɔ dɔrɔn n'i ye min mɛn balanin da bɔra balabala i yɛrɛ jɛyatɔ n'i taara i yɛrɛ don dingɛ kɔnɔ donc maintenant olu ka bɔ dingɛ de don nin tɛ dingɛ n'olu ko bandaw y'a kɛ tan bandaw ma kɛ tan donc maintenant jamana b'olu de bolo sisan kɛ bandaw y'a kɛ tan bandaw ma kɛ tan olu tun tɛ yan u ma fɔ ko bandaw ma ko yan a filɛ voilà o de y'a to mais k'an biri a kɛnɛ fɔ jamana y'a fɔ cogo min na jamanadenw k'u kunkolo biri ko misi ka tugu nɔfɛ o kɔni tɛ kɛ tuguni n'o an b'an sigi k'u lajɛ de n'o ye dilannikɛla ye saba kunnafoni di sɛbɛn dabaliba ye ɲininkali kɛ ko pelengana a misiri wari ko jɔnni y'a dun pelengana o fana i ye pelengana yɔrɔ dɔn o tɛ Segu ye pelengana misiri wari pelengana misiri wari dɔw y'a dun o fana bɛ dun hali tagamatɔw b'i manse ayi mais n'a fɔra ko misiri tari nin sugu man ka fɔ ye dɛ makura ali kibaruya fɔ fɔlɔ yanni an ka mɔgɔ accusé pour rien voilà pelengana misiri wari ko jɔnni y'a dun kunnafoni di sɛbɛn a ye ɲininkali ka a tɔ min bila i b'a ye k'a fɔ pelengana misiri ko a bɛ ka jɔ nin waati in na kɛsu min ni a sigilen don misiri kɔnɔ u y'a ye k'a fɔ walasa wari ka bugun ko k'a kɛ dɔrɔn wari ka to ka don mais fɛn kana ta a wari la ni a wari cayara waati min na a da bɛ kari ni ka sɔrɔ ka baara min kan ka kɛ n'o ye ka misiri tɔ laban ko o baara o ka kɛ ayi kɛsu yɛrɛ de don kɛsu yirima in i b'a dɔn wa u bɛ yɛlɛ n'a ye kɛsu yirima walima tu veux parler misiri kɔnɔ kɛsu yirima de tɛ yan o dabila la nɛgɛma de bɛ yen ka tila i bɛ misiri dɔ comité la kɛsu nɛgɛma o de bɛ yen nɛgɛma ka tila k'a don kogo la a gungurulen don bon Jagina o yɛrɛ de don
i b'a fɔ ko o wa o yɛrɛ de n'a ma ɲɛ k'a fɔ i y'a fɔ o fɔcogo la i b'a ye k'a fɔ ko wari ko a tora yen sunkalo yɛrɛ bɛɛ kɛra wari kɔni bɛ ka jigin a kɔnɔ cogo min na a bɛɛ ka jigin a kɔnɔ san 3 o fɔra maa kana maga wari la ko sunkalo in yɛrɛ tɛmɛnen ko wari yɛrɛ min donn'a kɔnɔ ko a dagosi o de ka bon fo ka taa fɔ a to ten misiri commission u nana ɲɔgɔn ye ko bon sisan n'a ma ɲɛ sunkalo banna an k'an ka baaraw olu daminɛ o baara daminɛ yɛrɛ de sen fɛ i b'a ye k'a fɔ u taara kɛsu ka taa a ci kɛsu cira dɔrɔmɛ 1 a tɛ yen rien o tɛ yen rien dans la caisse dɔrɔmɛ 1 a tɛ kɛsu kɔnɔ ɲininkali de kɛra ko kɛsu wari ko a taara min jɔnni ye kɛsu nin ci ɲininkali tɔ min a gulonnen tora enquêtes kɛra i b'a ye misiriw kɔnɔla la alimami bɛ don da min fɛ o ni da tɔw olu tɛ kelen ye o da de lajɛra sa a taara ye k'a fɔ ko o da ils ont forcé bon o da o bɛ taa bila yɔrɔ yɛrɛ min na o bɛ taa bɛn ni kɛsu de net alimami donda kɔni a taara lajɛ o da forcelen don maa caman kɔni dabali banna ko jɔnni ye misiri wari a dun a ɲininkaliw kɛra ka ɲininkali kɛ dugulamɔgɔw yɛrɛ taara sa fo ka taa si ka misiri a commission maaw la ko nin ko kɔni maa min bɛ misiri kɛsu yɔrɔ dɔn o maa man ca k'a fɔ ko nin ye alimami donda ye ko maa wɛrɛ jumɛn bɛ se ka kariya ka don o fɛ ni tɛ hali ni tɛ commission na ni tɛ misiri dugulen ye so dugulen o tɛ tubani ye voilà a digira olu la sa n'o ye misiri commission ma olu kɔni taara u ta da fanga tulo kan fanga ka kiiri kɛ walasa maa min sen b'a la o bɛ se ka minɛ cogo min na a ko filɛ nin ye wari kɔni taara yɔrɔ min na maa t'a dɔn wa wari dagosi ka bon fo ka taa fɔ a to ten misiri wari san 3 wari o kɛlen ɲɔgɔn kan maga ti ka k'a la tile bɛ jɔn bolo ɲininkali bɛ yen tile secours bɛ jɔn bolo mais kɛsu yɛrɛ de taara ou bien kɛsu bɛ yen kɛsu videra de a da ma kari foyi e kun b'o fɔ kɛsu ma taa koyi misiri kɛsu wari de taara kɛsu dayɛlɛla o kɛsu dayɛlɛla fɔ taara kɛ mais gogoro tun b'a la ni gogoro kɔni tun b'a la kiletigi gɛrɛ kan ka k'o la fɔlɔ ayi fɛn tɛ se ka dayɛlɛ ka sɔrɔ ni kiletigi ye jara ye dun jara ye kɛbali kɛ kiletigi ye jara ye o ta hali ni dɔ yɔrɔ don mun tɛ jara ye ka walifɛn ta ko jara o kɛlen ni jara ko de b'o la i m'o ye jaralakaw la i y'o y'i yɛrɛ la ye ko filɛ de ye sa o Cheikh kuma b'i bolo enquête de bɛ se ka nin ko a jalatigɛ sabula san joli san 3 mɔgɔw k'u ka wari fara ɲɔgɔn kan ko misiri bɛna jɔ n'o ye n'a fɔra ko wari tununa tunu cogo dɔ la a ti bɛn maa ma donc enquête de bɛ se ka nin ko yɛrɛ bɛɛ jalatigɛ yaasa minnu bɛ commission na olu bɛ se ka lajɛya ni mun nɔ don min bɛ kan ka jalaki o ka jalaki o kɔni o de bɛ se ka kɛ sa. Jɛngɛ bon wari tununnen ni kɔni a kuma ka gɛlɛn n ka gɛlɛn i se k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ jalaki n'a ma ɲɛ ko da de forcera parce que da bɛ forcer wa gongoro min yɛrɛ b'a la gongoro yɛrɛ fana bɛ se ka forcer donc kiletigi ayi mais Jɛngɛ da ka forcer da bɛ forcer mais kɛsu ni da ma forcer dɛ kɛsu ni da mɔgɔ t'a dɔn parce que parce que kibaruya in na a n'a kɛsu kɔni fana kɔni dayɛlɛ na mais a bɛ se ka kɛ a tigi gongoro da kari a bɛ se ka k'a yɛlɛ ni tile o bɛɛ bɛ se ka kɛ a ye ma faamuya dɛ e ma kunnafoni faamu koyi da forcera mais olu nana kɛsu ni kɔni dayɛlɛ ka na fɔ wari de kɔ sisan da forcera mais kɛsu ni ne yɛlɛ kɛsu ni dayɛlɛla de ka na sɔrɔ wari t'a kɔnɔ sinon kɛsu y'a nɔrɔ ye bon tiɲɛ yɛrɛ la babu ka gɛlɛn ne Jɛngɛ maa dɔw bɛ yen a fɔra k'an ka diinɛ la balo dɔw bɛ olu bɛ fɛ ka balo diinɛ la o maaw bɛ donc an b'a jigiya ni jigi o maa dɔ ye mais i ma fɛn wɛrɛ yɛrɛ dun fo ala ka so misiri ye ala ka so de donc n'a fɔra ko o bɛ jɔ ni wari min ni e kelen o ta k'o kunu i ye fɛn ba kunu a bɛ wele i ye kɔni fɛn dɔ la o an bɛ dugawu de kɛ ala ka hakili ɲuman na sinon misiri kɔnɔ suyɛli ne de la ka dɔ ye ni dɔ ye i b'a dɔn o bɛ mun kɛ yan ni misiri bɛ datugu a b'i bɛlɛ
alimamu bɛ sigi chaise min kɔfɛ a b'i i da o de kɔfɛ donc ni lumière faga ka to yen i y'a faamu donc o danni a b'o tila ka bɔ alimamu ka da kan a bɛ t'i mago ɲɛ kɛsu kɔnɔ fɛn na misiri yɛrɛ commission maa dɔ den yɛrɛ de kun mais ani a somɔgɔ in kun jama kan tɛ a yɛrɛ ka jogojuguya ni a ka dunkojuguya sigi misiri ko la vraiment il est temps u ka yɛlɛma togo dɔw don a kɛsu ko ninnu na misiri yɛrɛ kɔnɔna sinon hali misiri monturu ni faamuyalikɛlaw yɛrɛ b'a ɲɛma mɔgɔ yɛrɛ man ka misiri monturu dɔw yɛrɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ monturu bɛ girasi de kɔnɔ k'a gɛngɛ kogo la a tila ka gongoro k'a la mais ce qui veut dire que c'est grave adamaden n'i mana gɛlɛya togo fo ka t'i se misiri kɔnɔ i ka alabato yɔrɔ yafa ɲini yɔrɔ i bɛ taa suyɛli yɛrɛ kɛ yen fɛnɛ ɲinɛ ne kɔni t'a dɔn an tɛ se ka da tugu ye ala de bɛ da tugu jɔn ye an tɛ taa sugu la fɔlɔ an ka taa sugu la kana ala ka ɲinɛ a ya Jalimi ya jalo an bɛ segin ka na kunnafoli ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da Musa Kulubali Balde Brek ne ɲinɛna k'ale ye Kulubali ye a gɛlɛyara Musa hakɛ to ha hakɛ to Musa yafa borofa yafa borofa a kan k'i pɛnta Musa yafa borofa yafa borofa Balde Brek be ka tila ka kɛ bi tuguni ka sɔrɔ ka yafa ɲini daminɛ yafa borofa yafa foyi tɛ ɲini Musa Bacan fɛnɛ bɛ Kulubali n bɛnkɛ don a ye tɛ sɔn yafa borofa dɔ kɛra yafa ko in na don o don an bɛ to k'i rappeler a don o don tu es pɛnta de yafa borofa sinon an tɛ ɲina o an tɛ ɲina fulakɛ ɲuman kɔ an tɛ ɲina o kɔ an bɛ kala sɛmɛ an ma makun donc e kun miirila k'e ta ye mɔgɔntanya e ta ye maa caman ye e ye k'a bila anw na an dun ta ye maa kelen ne fugula ne kunna don o don o don tɛ mankan kɛ o tɛ n ka mankan kɛ don i ka bi intero in o tɛ n ka mankan kɛ don et pourquoi an ka président kura Kaya Magan kura n'o ye Asimi ko ni ala ye tɛnɛndon yira an na a bɛ taa i kale fɛn min ye Cour suprême o maaw ɲɛkɔrɔ ka jamana baara ka sɔrɔ ko o daminɛ a daminɛ cogo la sariya yɛrɛ kɔnɔ n'a tilalo o baaraw la sa fɛn min ye Choguel Kogala Mayiga a bɛ sɔrɔ ka Choguel k'o ka premier ministeriya o sɛbɛn ni ka a tigɛ nɔ ko o bila o la ka sɔrɔ ko o bila a ka premier ministeriya baaraw la o bɛ sɔrɔ ka gouvernement kura ko o former baaraw olu bɛ daminɛ a daminɛ cogo la nka yan'o cɛ sa fɛn min ye Asimi a bɛ baaraw la ka ban a bɛ baaraw la ka ban ani maa caman bɛ ka ɲɔgɔn ye jamana kan ka taa taabolo minnu fɛ a bɛ ka maaw ka conseillers lamɛn dɔɔni dɔɔni cogoya min na don n'a nataw la baara a taacogo o bɛ ɲa o ka ɲi dɛ ko i b'a ye k'a fɔ ko ani sema n'o ye kulu marifatigiw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn ye ani olu ye ɲɔgɔn ye o don kofɔlen kama a ye wele yɛrɛ ka a bila Choguel ma Choguel kana kɛ ko seere ye sema kun diminen don k'a fɔ ko Choguel kuma minnu mɛnna a da ka kɔrɔ accord ko la k'o tɛ taa olu jimi sira fɛ i b'a ye k'a fɔ sema accord a bɛ se ka waleya cogo min na ani u ka ɲɛma ni o ye Sidati ale ma bɔnɛ ani na Bamakɔ yan wa o enquêtes ko ka garantie di olu ma k'a fɔ ko o enquêtes ko olu bɛ to sen na k'o kɛ fo ka taa se o dan na ale ni accord waleyali o baaraw ko k'o kɛ ka se o dan na o garantie ka di olu ma walasa olu ka don gouvernement o kɔnɔla la kumaw kɔni juru kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ sema waati nataw la k'u bɛ sɔn ka ye gouvernement kura a kɔnɔla la kuma tɛ nin ye an bɛ taa ou bien an b'an jɔ Jagina on en parler Makura an ka taa tari n'an bɛ taa ɲɛfɛ Faransi u y'a jira k'a fɔ ko olu ka objectif u ka laɲini fɔlɔfɔlɔ min b'olu bolo an bɛ don min na i ko bi k'o de ye ka tigɛ kɛ Yak Agali la k'a minɛ yoyi priorité Yak Agali ko o minɛ ko o de ye u ka laɲini fɔlɔfɔlɔ Faransi ko de y'u ka priorité yɛrɛ fɔlɔ u y'o yira tabarikala kelen ni kɔni u y'o yira u y'o fɔ u dɔ la
ko olu ka mission uka laɲini fɔlɔfɔlɔ ko o bɛna kɛ o de ye i b'a ye k'a fɔ maa min bɛ yen n'o ye ba musa ye yakili b'a la ba ag musa o m'ale fa don tɛmɛnenw na o m'a yira k'a fɔ ko ye ale fa wa n'ale tun ye bamanci jugu ye bamanci jugu min ni yak agali a ka armée yɛrɛ o ɲɛmaa kun don a jɔyɔrɔ ka bon o ko kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ u ye terroriste jugu dɔ fana fa waati tɛmɛnenw na o terroriste min fara k'i b'a ye ko o terroriste n'o ye Abdel Malek Drukdel ale tɛ yan ale bɛ fa yɔrɔ min na ordinateur caman clé USB caman téléphone caman ko o yera o yɔrɔ la an bɛ don min na ko bi ko bɛ ka o ordinateur de exploiter ka olu larawuli clé USB k'olu kɔnɔla lajɛ k'u kɔni taara bɔ kibaruya caman ka kibaruya caman min ni o b'u gɛrɛ Yad Agali la kosɛbɛ ko don n'a nataw la maa wɛrɛ tɛ ka ɲini maaw bɛ ka ɲini sa nka maa min bɛ yen n'u mago b'o yɛrɛ de la n'o ye priorité des priorités ko de Yad Agali ye ko sɔɔni sisan ko kibaruyaw bɛna bɔ ka bin k'a fɔ ko tigɛ k'a kɛra la soit a bɔnɛra a nin na kunnafoni filɛ nin ye. Tu parles? Mas. Terroriste kɛlɛ kɔni k'a fɔ ko Faransi k'a fɔ ko bon an ka objectif ye nin ye c'est comme o bɛɛ ye coup médiatique de ye dɔrɔn sinon moyen sugu bɛɛ b'u bolo u bɛ se a kɛlɛ ni a kɛcogo sugu bɛɛ b'u bolo walasa ka Yad Agali k'a minɛ wagati mun y'u ja don mun y'u ja wa c'est comme mauvaise volonté dɔrɔn de b'u la. U ŋaniya jɛlen tɛ yan. U ŋaniya jɛlen tɛ nin kuma in ye dɔrɔn coup médiatique de ye k'u yɛrɛ yira dɔrɔn a banna sinon u bɛ se k'a minɛ wa a fɛn bɛɛ b'u bolo donc ne bolo a ma se u ka nin kuma fɔ yɛrɛ k'a fɔ ko ko Yad Agali de y'u ka cible fɔlɔ ye et puis u bɛ mɔgɔ caman sayali ko kuma fɔ après an bɛ tila k'a ye c'est pas vrai a ma kɛ donc n'i tilala ka sɛgɛsɛgɛliw ni fɛn ninnu i b'a sɔrɔ a tigiw u bɛ yen nɔ u ma sa parce que u bɛ se ka bombe ci yɔrɔ dɔw la ka dɔ tɔgɔ fɔ ko an y'o terroriste baw faga ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ donc ne kɔni bɛ nin jate coup médiatique de a banna. Kuma tɛ nin ye Kariba. Bon, d'une part, ne taa o sensi fɛ dɔɔni parce que n'i y'a lajɛ ka caya Faransi bɛ kumabaw fɔ déclaration baw ka d'u ye mais i tɛ nɔ caman ye ka caya. A nɔ tɛ yen. A bɛ i n'a fɔ sa PSG ka match kɛ ka gagner maa si tɛ hɛrɛ sɔrɔ bilen. o kɔni ka médiaw ka farin dɛ. Voilà donc an ka. Jaa ballon t'a dɔn dɛ i bɛ PSG dɔn wa. Jaa. An ka ni Faransiga nin kuma ye parce que ça fait combien de temps Nord bɛ Faransiga bila la Mali bɛ Faransiga bila de kɔnɔ ko n'u sera ka min kɛ mais don min na États-Unis ko a bɛna ka force réduit Mali la parler de ma wuli ka taga fɔ. A kɛra taara delili la. Ka taa delili kɛ ko k'a to yen nɔ donc Faransiga fɔ ko olu bɛna Kufa minɛ fɛn. Yad Agali minɛli k'a ka priorité ma se a tun b'u ɲɛkɔrɔ yan a mɛnna o est-ce que c'est pas ne kɔni n'i ye ne ɲininka ne hakilina na c'est pas manque de moyens tɛ manque d'information tɛ ils ont information bɛɛ b'u bolo wa nɔri a contrôle b'u bolo ils ont la possibilité de le récupérer n'a jar'u ye don min na n'u y'u ka intérêt bɔ yen don min na k'a fɔ ko bi k'an ka bi di Mali ma u b'a minɛ. Tabarikala Mankura kuma tɛ. Mas n'i y'olu yɛrɛ ka kuma ta k'a lajɛ ce qui veut dire que olu ye nin sanba in bɛɛ kɛ Mali kɔnɔ Yad Agali ka minɛni ou bien a fagali tun t'olu ka priorité pourquoi aujourd'hui olu b'a fɔ ko a kɛra u ka priorité. Non, c'est la priorité des priorités. Mais olu bɛ Yad Agali u b'a yɔrɔ dɔn. U b'a dɔn. U b'a yɔrɔ dɔn. Bon u bɛ ka ɲini dɛ ko u bɛ ka mun ɲini u b'a yɔrɔ dɔn donc Cheikh ye min fɔ dɔrɔn nin ye ka bɔ ka kumaw fɔ ka an tulokɔrɔlaw fɛn dɔrɔn sinon ne kɔni ne ma nin fɔ kun yɛrɛ n'i bɛ Yad Agali minɛ pourquoi i b'a fɔ ni Yad Agali tulo donn'o la fɛn n'o o bɛ fɛɛrɛ min tigɛ o fana t'o fɛɛrɛ tigɛ pourquoi a bɛ fɔ u k'a minɛ dɔrɔn u kana jɔ a ɲɛ kɔrɔ an k'a ye ou bien u k'a faga ka n'a kunkolo yira an na an k'a ye caman bɛ boli dɛ o de don ne ma nin fɔ kun ye o. Kuma tɛ nin ye Joe Biden. Bon Yad Agali minɛli ne bolo a ka terroriste a ka gɛlɛyaw k'a ka nɔgɔ parce que an y'a ye Américains ye mun kɛ bɛɛ lajɛlen nɔfɛ a mɛnna dɛ u ye san caman k'a nɔfɛ donc
au kera terroristes Ben Laden te yadi déjà. Aïe, mais bro, les terroristes ils ont les mêmes tactiques. Aïe. Ou quoi famou. Aïe. Mais la moufie. Dene Francis koni kana Aïssa, mais la moufie. Mais la moufie. Ne m'a fait mais aller parce que ni kuma ke ne be fenga ta orofla. Ata. Ta orofolo est mi. Ne be se ka famu terroristes mamu no jamu yere la. Ils sont très prudent et attentif. Voilà. Ils sont très mobiles aussi. Ou si l'intérêt clé, ou comme nous kacha, si d'akelen tout là, ou il m'a bolo kacha, ou c'est fin jamana. Mais, mais flan est mouillé, et c'est français rengané à gel là. Parce que ma femme, voilà, ni comment ta, on l'a ta orofla. Ta orofla est mouillé, c'est qu'on gagne, parce que ni français est takalaye. Acheya moufleni, acheya minambafo, yana acheya MIA le mouvement islamiste de l'Azawat, Nyamafli. Olu tagabo yada gali le kan sardi na kana dai biobe semana o yada gali jenyombo o ko tongo yada gali jenyombo kidalye franci dum kidal gombe franci ndoga akuma dulende maje donc ese ngane jeleno kuma jeleno ka foko franci be fenga yada gali be sugo faga ka mo wule ka fempo yere ka pambefe olu apparaît bil banu américain nous ta bil banu en Amérique dimina français de Amérique dili ce qui veut dire que souvent il y a pas jatemne impuissance est donné mais français est fait bolo parce que français fait le course mais Amérique la Mali quelle est là il y a jatemne États-Unis mais voilà celle et puis renseignement famba ça vient des Américains donc ola ko bi ñongono ola na fo Malika ali français ga fo ka bi coopération joni Mali armée Francis dɔrɔn tɛ dɛ parce que Francis fɛnɛ bɛ laɲini kɛ dɔ bolo n'o ye Amérique ye o fɛnɛ b'a di Francis ma Francis fɛnɛ bɛ dɔ d'a ma ni mun b'o arranger don min na parce que ŋaniya jɛlen tɛ donc ni mɔgɔ bɛ jɛ la maa min ŋaniya jɛlen tɛ donc e de bɛ si i bolo bɔcogo la a bolo ani i bolo doncogo la a bolo f'an ka ɲɛmɔgɔ de k'a lajɛ mun ka ɲi ma bi ka taga n'o sira ye donc sinon Francis ka yala ale minɛli caman wuli terroriste nɔfɛ parce que u mago ma b'a la koyi Francis yala ale bɛ ɲɔgɔn bolo ne ka faamu na u bɛ ɲɔgɔn bolo bi u bɛ ɲɔgɔn bolo sini. Bon voilà nɛgɛ kaɲɛ tan ni naani waati an bɛ kɛ direct la han an bɛ an to boulevard sanfɛ ɔ ni ka kibaruya k'olu lase a lase cogo la ɔ Jaginɛ i kɔrɔkɛ Amidu Baba Sise a ye min fɔ n terikɛ ma il n'a pas raison hein. Jumɛn kunu an ma ACRT ma bɔ wa ko l'interview de Kaojim sur leur thème s'est passée dans une rue où les murs ne sont pas crépus donc o tɛ boulevard yɛrɛ kɛrɛfɛla ye. Bon n'i bɛ fɛ n ka dɔ f'i terikɛ ma i b'o de fɔ. mur non crépus sinon kuma caman fɔ na o bɛ sɔrɔ boulevard kɛrɛfɛ yan. parce que n'i ci ka taa kogo min ma k'a daminɛ Bimina ka taa bila Malibala k'a daminɛ Morimani Pɛrɛsi la ka taga NCF la ni kɔni bɛ min kalama o bɛ bilen tellement que jama bɛ ka c'est à dire jama min bɔra u tɛ fɛ jama ka bɔ a la u k'u taara kɛ yɔrɔ dɔ la yɔrɔ min u tɛ fɛ jama ka bɔ a la awɔ jama tun bɛ yen koyi mini boulevard la kunu jama sugu jumɛn Maliki ye min bila anw m'o ye kɛ jama sugu jumɛn mɔgɔ yɛrɛ journaliste ni surasi yɛrɛ bɛ ɲininka ka caya ni jama yɛrɛ bɔli Brahma Aïssa ay non ne ye faso ka wele awɔ n'o jama de ye nin ye ACRT faso ka wele faso ma wele faso b'a wele fɔlɔ ne e yɛrɛ y'i kanto dɔw ma ko jamana bɛ ko ka olu ka mɔgɔw lagosi ko an ka wuli ko olu b'o la ko faso wele ni de wele ni ye jɔn wele n ka maamu Jaginɛ i welela i bagata jɔn wele la tu as été appelé ka mɔgɔw wele cogo di ma ma kɛ ka bɔ boulevard la kunu wa Brahma n bɛna mun f'i ye mun ne ma bɔ Brahma dɛ n'i ye kalan kɛ ni i karamɔgɔ m'i labila ka baraka foyi tɛ don i ka ko la n bɛna mun f'i ye dɛ ni karamɔgɔ m'i labila ni kumakan duman ani dɔw ye i bɛ ko kɛ barika t'a la a bɔ kuma kuma se koyi a Kaojim ye san ɲɔgɔn na a ye kilasi 12 fara ka bɔ de a ye kilasi 12 fara ka bɔ dɛ donc n'a y'a sɔrɔ Brahma ni Kaojim mun tora a tun bɛ mun kɔ n'a tun tora o kɔ adamadenw bɛ kuma dɔ fɔ ko mɔgɔninfin n'i bɛ fɛ ka se maaw la sabali donc le nom Joe Biden est acté après Tariba i y'a faamu le nom Joe Biden est acté n'i y'a fɔ i ka Kaojim ye k'a ka sabali an ka kunnafoni kuncɛ an ka sɔrɔ ka nɛgɛjuru ka a di maaw ma communicatif procureur
communicatif procureur femi kula fole di chef indépendant ko le procureur entre guillemets père fouettard fouettard oui pour moraliser l'usage des réseaux sociaux ko procureur Boussantigi do de tabarikala Boussantigi ne ni ngedro réseaux sociaux ça va be piai fait Brahma ko wala blala kunu pegen fenema o kakata jabilige ko ay neni kayo ke o pege mamtu atoto mamtu ketadi mamtu keta odo ko avene wele la kunu kakata atara madama do suray munu fene minera ni ko kele ina Kim Kardashian Kim Kardashian o te malene ay Malik Kim Kardashian Malik Kim o jon ay netek maw neto donne ni ta do toy neta do sura de Kim Kardashian malien voilà allez bo nyara terge amam pa to kuna jo ajiwan matale fi ale manen ninga asa cheni to di mum tabisi ala yarema awasa Montana iba Montana tonami brama tabisi ala politique neni e ga doma politique ngo o tabisi ala politique neni brama tergere c'est son ami brama tergere fota iba bon Afrika blaga to iba Montana ale ni yon wɛrɛ tuguni Pékin Gaspi ale ta k'ale bologurun kɛlɛ kɛ kɛnɛma wala nin bɛɛ lajɛlen de bɛ ko procureur kɔni ko busan de b'a bolo maa o maa de bɛ neni kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ busan a na piya i fɛ o ko kunu a bɛ jɛkulu min na n'o ye Samni Silima ye olu yɛrɛ ye plainte ni ka a kɛ plainte don walasa Segu Nimaga n'a bɛ fɔ a ma ko Siko ale ni Dikeliba n'u ko a ma ko Malika ka finman o tɛ Mali ye olu tɛ Faransi ya k'u bɛna extrader plainte kɛra k'i to Faransi ou k'i to yɔrɔ wɛrɛ kan k'i bɛ neni kɛ k'i bɛ extrader dɛ Masi ka kuma la tigɛ dɛ dɔ ye vidéo kɛ kunu comédien dɔ ye vidéo kɛ ko mais mɔgɔw tɔɔrɔla an bɛna min fɔ procureur ni ɲɛna quoi minnu b'u ta fɔ duguma ne bɛ n ta fɔ sanfɛ de ka sina ka fɔ ten tɔ walahi a tɛ si ma la bilen ala k'a ci kɛ ala k'a ci dɔrɔn a k'a kɛ ko kɔfɛ mɔgɔw b'u ta fɔ k'u to kɔfɛ k'u kana ale nɔfɛ k'ale bɛ Bamakɔ yan hali kɔfɛ mɔgɔw a fɔ mais Masi kɔsa in na olu fana ye caman kɛ n'i y'a kɛ dɔrɔn kɔsa in na Siko ni Fimani fana ye sabu kosɛbɛ ko maa o maa de b'a kɛ i bɛ extrader kosɛbɛ yɛrɛ de i bɛ taa nɔfɛ i bɛ na opération balayer ka bɔ Faransi nɛɛma la ka na mais o kelen nin mandala ni o bɛna sira sɔrɔ nka an k'o fana a b'a sɔrɔ dɛ kana fɔ dɛ Samni Silima n bɛ dɛsɛ ko la de kana fɔ ala ka kunna ja a siraw bɛ yen ala ka don kalo dibi la ya rabbi ala kana kuma porokotelen bɔ an da ya rabbi ala kana kuma porokotelen bɔ an da ja i tɛ maa kelen na don maa fila bɔjɛ nana o an ba siri fo mun na Haidara ko k'a ka foli ko k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma ya autorité morale bɛ yan dɛ a bɛ fɛ ka don autorité morale allo e kana jɔrɔ e tɛ taa o parce que e bɔra yɔrɔ min i b'o dɔn i ye min ye i b'o dɔn tabarikala i nana baara min na i b'o dɔn tabarikala n bɛ Umaru fo dɔgɔnin ɲuman ye halala yɛrɛ wolo l'esclave de Dieu a ka foli bɛ n bolo yan k'a furumuso ɲuman fo Fanta Konate a tulo b'i la Tari ka foli bɛ yan ni Makurani Dina Jan b'i kɛrɛfɛ Dina Jan bi yan a bɛ ye bi ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que ale ka jan a ka jan dɛ surtout a bɛ bazɛn na non ka Seyd fo ka tila ka n terikɛ Yaya fo Yaya tulo b'i la jamana in bɛɛ kumana bɛɛ dɛsɛra o ala yɛrɛ ko a man da o ma ala la mais sisan u bɛ nin lamɛn badennin a bɛ ban pewu u ye ne yɛrɛ ka musokɔrɔba dɔgɔya kosɛbɛ yayi o kɛlɛ banna kuna sini de n'a cɛ n ye tile bɛɛ banba n t'a tigi dɔn a bɛ Amérique de ko Bokum ka ɲɛ ala bolo dɔrɔn k'a nɛni ka fɛn bɛɛ fɔ n ye bɔlɔlɔ sanfɛ bɔlɔlɔ sanfɛ kɛ bon a ni mama ta kalama u taara yira a la
yani ka baw deli la matière Allah ni bɛɛ b'a la quoi sigatala maa bɛ se ka maa critiquer ka sɔrɔ maa tigi bangebagaw ni amai ya c'est-à-dire yan kɔni an tabiya tɛ n delila ka nin f'i ye terikɛ hali ni maliyɛn cayara arijana kɔnɔ ni ala ma jan kɛ a bɛ maliyɛn dɔw gɛn ka bɔ a kɔnɔ walahi parce que u b'a bɛɛ tiɲɛ walahi maliyɛn ye nin cogo de ye koyi ne ta ye k'i fo dɔrɔn a diyara n ye ka n tɛ ɲinɛ an ka morimuso kɔ hawoyi a tulo b'i la sinon e jɔrɔ k'e bɛ taa kaso la ayi parce que an b'a dɔn ni maa bɔra yɔrɔ min i y'o dɔn i bɛ min na i y'o dɔn i ka baara i y'o dɔn e ma deli ka bin ni fɛn kɔnɔ o de la i ye médaille o fɛn sɔrɔ o don na o c'est apprécié par tout le monde o diyara n ye baara bɛ dɛmɛ baara min b'i ta tiɲɛ ou bien k'i se kɔlɔlɔ ma o tɛ baara ye o ye miyatɔya baara de ou bien naami baara nka cɛ foli don la ɔ kuma tɛ nin Cheikh Sidibe dakuruɲa kelen kelen Mas ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ala ka tile hɛrɛ k'a da ya rabbi tari ka bɛɛ fo fɛn fɛn tun sɔgɔlen ma an na sɔgɔmada in na ko an ka sɔgɔmada fɛ foli b'u bɛɛ ye halisa juma hɛrɛ ala k'a da amina rabi merci makura an ba shirifu muna haidara ko k'a ka foli lase ma kosɛbɛ k'i kone ko n k'a f'i ye k'i kone ko da tɛ k'o fɔ i ka intro fɛ ayi ko n k'a f'i ye k'i kone ko n y'a laminɛ jiba min kone mɔden ko n k'a f'i ye k'i kone k'a yɛrɛ haidara mas ne tɛ fɛn fɛn ɲɛna i b'a dɔn n ye Omo ka message ye sisan de sinon n bɛ frappeli kɛ quoi non cɛ ne frappe qui a banna hali ni m'a tɔgɔ fɔ a dɔnna a banna ayi ça c'est weekend doré ayi dɛ weekend doré ne kan tɛ Omo ka fɛn un weekend bien pentadé catastrophique comme intero donc sisan komi e kun y'o da anw kan n bɛ sɔn ka dɔɔnin f'i ma masa an b'an lamɛnbaga cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan k'an bɛ ba i b'a fɔ mairie du district kɔnɔna na ka Gaɲi Jakite fo ayiwa ala ka tile hɛrɛ di an n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma kuma tɛ nin Joe Biden ka bɛɛ fo Joe Biden kuma tɛ sɔgɔlen banna ko jɔn ye bataki ci ko Joe Biden ko tari mu ko c'est acté k'i jɛlen don n'a ye tari ma ko Joe Biden na e ma ko wayi c'est acté d'accord n tɛna kuma parce que n t'a tigi dɔn ka bɛɛ fo